ne yɛrɛ ne kun man kɛnɛ kosɛbɛ o y'a ne opéré ne dalen bɛ ne ka den bannen ne ka cɛ taara sudonyɔrɔ la Moti a taara ka na sani a ka na ne tɛ se foyi la n yɛrɛ ma o y'a den ninnu bɛɛ gɛn ka bɔ ko an ka bɔ ne yɛrɛ tɛ se foyi la. Ne tɔgɔ Mani Arama ne yan siti ɲɛma de ne bɔra Munabondo ka na se Baɲara yan dugu hakɛ min bɛ yan commune 4 de bɛ yan dugu 14 de bɛ yan maa jugu de ye an gɛn ka na yan parce que o y'an gɛn samiya an kun bɛ sɛnɛ na bon wula fɛ an nalen a y'a sɔrɔ o y'an ka dugu bɛɛ fa n yɛrɛ sera so a y'a sɔrɔ réseau tɛ an ka dugu la n ko n bɛna n ka téléphone dulon sanfɛ o ye ne koori o ye ne ka téléphone minɛ ne bolo ko an ka dugu bila a y'a sɔrɔ tile bɛ ɲini ka bɛn tile ma bɛn bon n ko n bɛna n ka minɛ ta ko minɛ ta ko tɛ yen ko an ka bɔ ko o bɛna dugu contrôler ko après ko an bɛ se ka na an ka minɛnw ta bon o ye an bɔlen o ye an gɛn ka taa an ye futiri kunbɛn dugu dɔ bɛ yen ko Yagala sirada la bon an sera yen an sera yen an ye tile 3 kɛ a 4nan an fana an nana Baɲara yan an sera gidɔrɔn sanfɛ bon a y'a sɔrɔ wulu bɔlen mɔgɔ dɔ sera dugu kɛrɛfɛ wulu donna dugu kɔnɔ o ye minɛ caman bɔ bon an fana sɔgɔma o ye ci bila an ma ko mɔgɔ jugu ninnu taara bon an kɔni an taara an ye an ka minɛ dɔɔni sɔrɔ mais minɛ tɔ ninnu bɛɛ tora yen an bɛ se ka min ɲun an kunkolo la an y'o ɲun ka na gidɔrɔn na yen a kɛra ɲinan ye a san 3 de ye bon an bɛ to ka o kibaruya mɛn parce que salon ɲinan an bɛ to ka taa an ka dugu lajɛ ka na mais o kɔni mɔgɔ minnu ye an gɛn o bɛ yen mais bon sisan kɔni o tɛ ka baara jugu kɛ o bɛ yaala an ka dugu la mais o tɛ ka hali kɔsa in na an yɛrɛ taara an ko an bɛna an ka dugu lajɛ olu yɛrɛ nana an fɛ fo an ye baro kɛ yɛrɛ olu kɔni ko ten o y'a fɔ ko an bɛ se ka segin ka na an ka dugu la hali bi an ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ taara o bɛ so labɛn na sisan kɔni n'an ko an bɛ segin ka taa an ka dugu la gɛlɛya min bɛ an kan o ye baloko ye o kɔfɛ kɛnɛyako o kɔfɛ musakako o kɔfɛ bon hali ni an taara an ka dugu la bon an ka minɛ si ma bɔ hali sɛnɛkɛ fɛn tɛ an bolo misiw ni ani sɛriw ni bon balofɛnw o de ka gɛlɛn an ma sisan hali sisan ni an taara an bololakolon de taara an tɛ se ka foyi kɛ sisan kɔni welewele min bɛ an bolo bon fo ɲɛmɔgɔw k'an dɛmɛ faama ɲɛmɔgɔw o k'an dɛmɛ hali bi o k'an dɛmɛ hali bi an ma taa fɔlɔ yanni an ka taa o k'an dɛmɛ ala sago sago sinon Baɲarakaw o ye an kunbɛn dɛ a dugutigi ni a maire ni a préfet ni a gouverneur ni depuis ɲinan a san 3 an bɛ o ka sigi la su ni tile olu de bɛ an balo o ye sato jɔ an ye o ye ɲɛgɛn jɔ an ye o ye fɛn caman kɛ Baɲarakaw o ye min kɛ an na an tɛ se ka langari yɛrɛ mais don o don ka mɔgɔ mara hɔn a tɛ laban an yɛrɛ b'a dɔn non degun ma deli ka an ni Baɲarakaw cɛ an ni Baɲarakaw cɛnna an ka di fɛn o fɛn ne a kɛra dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn faamu hali waati dɔ la o ye an wele la mairie la o ye an ɲininka ko hali an kɛrɛfɛ dugu n'o ye an tɔɔrɔ dɔrɔn ko an ka tɔɔrɔ sira ma dɔrɔn ko ka tɔɔrɔ sira an ma dɔrɔn ko an ka na fɔ maire yɛrɛ de y'o fɔ ne kɔni ne bɛ Baɲara ɲɛmɔgɔw fo kosɛbɛ gouverneur ni a préfet ni a commandant ni a dugutigiw ni a jeunesse ɲɛmɔgɔw ni ne bɛ Baɲarakaw bɛɛ fo wala o ji jara yɛrɛ yɛrɛ o ji jara hali n'a danna ne na o ji jara yɛrɛ an tɛ se ka foyi fɔ Baɲarakaw la ni foli ni barika tɛ. Ne Fatumata Karame de ne bɔra Murabondo awɔ an bɔra Murabondo an nana fitiri wagati mɔgɔ jugu ninnu u nana ko an ka bɔ kɛnɛma an bɔra ne yɛrɛ ne kun man kɛnɛ kosɛbɛ o y'a ne opéré ne dalen bɛ ne ka den bannen ne ka cɛ taara sudonyɔrɔ la Moti a taara ka na sani a ka na ne tɛ se foyi la n yɛrɛ ma o y'a den ninnu bɛɛ gɛn ka bɔ ko an ka bɔ ne yɛrɛ tɛ se foyi la ko ne ka bɔ ko ne kɔni tɛ se dɛ ko ne ka bɔ diyagoya la ne bɔra taara bin mɔgɔ jugu ninnu yɛrɛla kɔnɔbara yɛrɛ tuguni a kɛra a tiɲɛna o y'a ne ɲun ka na ne yan nɔ tuguni o y'a kɛ opéré wɛrɛ ye tuguni o y'a opéré wɛrɛ de kɛ ne ma o kɛra sisan kɔni
ne bɛ ka fura ta ne bɛ ka dɔɔnin dɔɔnin a bɛ ka nɔgɔya projet ninnu an nana yan nɔ o y'an kunbɛn yɛrɛ yɛrɛ o y'an kunbɛn kosɛbɛ Baɲangara ninnu o y'an kunbɛn a diyara mais fo sisan Ala sago aw sago an ma taa fɔlɔ balo dɛsɛ bɛ an na sisan kɔni a bɛ jija sani an ka taa an bɛ fɛ ka balo ɲini sɔrɔ cogo min na a bɛ an dɛmɛ parce que ni mɔgɔ man kɛnɛ i tɛ se baara la i tɛ se foyi la i bɛ yen dɔrɔn an ka cɛ ninnu saba kɛra cɛkɔrɔba ye a tɛ se foyi la o yɛrɛ ma u bɛ anw de bɛ taa Baɲangara ninnu fɛ yen ka finiw ko ka taa an bɛ taa lɔgɔ ɲini na ka na lɔgɔ ɲini na fana ko an kana taa o bɛ an gɛn an bɛ na 150 160 an bɛ lɔgɔ san tobili tɛ ka bɔ ne y'a kɛ tobili tile fila ne y'a kɛ sibi ye 250 ne y'a lɔgɔ san tilela tobi dɔrɔn surafana tɛ bɔ e man kɛnɛ i tɛ se ka taa lɔgɔ ɲini na balo bɛ san a bɛ tiɲɛ cogo di an bɔra o la an bolila tɔ ninnu bolila ne kɔni tɛ se ka boli o bɛɛ an taara si fɛn na kungo kɔnɔ an sigilen kungo kɔnɔ o dugusajɛ san nana an gosi k'a gosi ka gosi an taara ekɔli la ka si yen o kɔfɛ an bɔra o y'an nana ne dɔgɔtɔrɔsoba la ka ne opéré tuguni opéré sen 2 ka na bi ne tɛ ka hɛrɛ sɔrɔ sisan fana ne taara a opéré ne tuguni ne kɔnɔ a bɛ ka dɔɔnin a bɛ ka ne dimi sisan ne taara 20 ni kɔ ne y'a k'a la sisan ne bɛ o de yaalala dɔɔnin n bɛ o cogo la fo sisan a bɛ an dɛmɛ baara la ne bɛ taa kɛ a tɛ se ka to yan o e tɛ se ka sɛnɛ kɛ e tɛ se ka foyi kɛ yan lɔgɔ dama e tɛ se ka taa ɲini ne taara o tɛ sɔn ko i ka bɔ o bɛ e ka jeli minɛ e b'i ka fɛn bɛɛ ɲini ne e ka taara i ka so dugu la kɔni e tɛ lɔgɔ san e tɛ foyi san o fo sisan n'an taara dugu la fana i bɛ an dɛmɛ ni balo ye hɛrɛ kɛnɛya i bɛ an dɛmɛ Ala sago aw sago aw diyara ni an nana yan nɔ a diyara an ye kosɛbɛ. Tɔgɔ de Kunja Arama ne bɔ Munabondo gɛlɛya de ye n se yan nɔ jiko donna an kunna k'an gɛn ka bɔ o de ye n se yan nɔ an nali yan kɔni alhamdulillah kɔni an bɛ Ala tanu parce que nɔgɔya caman kɛra o y'an kunbɛn o ye balo di ka fɛn bɛɛ di o ye yɔrɔ bɛɛ ka dilan ka ɲɛ o ji fana d'an ma ɲɛna ko bɛɛ ji de ka gɛlɛn fɛn bɛɛ ye o ji fana ɲini ka d'an ma o y'a minɛ ni minɛko ɲuman yɛrɛ ye sisan kɔni o tɛ yen parce que anw mɔgɔ caman yɛlɛmana an bɛ ka taa an ka yɔrɔ la k'an ka segin ka taa an taatɔ an bɛ ka dɔɔnin ka yɔrɔ dilan n'an ma jugu kɔni ye yen o de b'an hakili la kɔni bi kɔni min b'an kan o ye baloko de baloko ka gɛlɛn hali n'an taara sisan ka ci kɛ ni k'a fɔ ka samiya ban o baloko o ma nɔgɔn o t'an bolo o de ka gɛlɛn an ma hali bi aw ka bɛn an ni olu ka bɛn yen fana ni olu ni an ka faamaw bɛɛ ka bɛn de ye ko caman dilan n'an bɛ bɛn dɔrɔn ko caman bɛ yen a ɲɛ sɔrɔli ka gɛlɛn bɛn de ka d'an ye u ka bɛn an bɛɛ ka kɛ kelen ye fɔlɔ tun bɛ cogo min na an ka bɛn o de ka d'an ye jamana ɲɛmɔgɔw olu o ye dɔ kɛ hali bi o ka jija ka dɔ fara nin kan an b'olu fɔ kosɛbɛ o ka cɛsiri la an bɛɛ ka cɛsiri don nka belebeleba de olu ka cɛsiri ye kuma laban fɛ ne fɛ o de ye nin ye n b'olu fɔ kosɛbɛ ka o tanu aw seli yan yɛrɛ o diyara an ye kosɛbɛ aw kana ɲinɛ an kɔ an bɛɛ ye kelen ye an ni Baɲangara bɛnnen don bɛnbaliya don an ni ɲɔgɔn cɛ mankansi ma don an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛnnen don o m'an minɛ dunan ye k'a fɔ olu jatigi an ye dunan o m'an minɛ dɛ olu kɔni k'an bɛɛ ye kelen ye an kɔni bɛɛ fana ye kelen ye an y'a dɔn an baarakɛcogo la an b'a dɔn